Ne bɛ fɛ ka den musomanni sɔrɔ e ka nin video lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan n bɛna technique ta n'o ye kɛwale tan ye min n'o fɔ e ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka den musomanni sɔrɔ k'o nɔgɔya e ye kosɛbɛ o ta bannen fana ye n bɛna ɲɛfɔ e ye n'a sɔrɔ i ye musomanni kɔnɔ ta wagati min na taamasiyɛn min b'a la walasa i k'a dɔn ka sɔrɔ hali eko yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ ni den muso ye walima ni cɛ don walasa e k'o dɔn ka da video nafa kan e ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna an ka daminɛ. N ka foli b'i ye kosɛbɛ ni video lajɛli la n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ka n ka video lajɛ ne tɔgɔ ye Usumani Yaya Ture ne ye dɔgɔtɔrɔ fana mɔgɔ dege kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman na n'an b'a wele médecin et coach en éducation sanitaire. Musomanni sɔrɔ ka di mɔgɔ caman ye a ka d'u ye ka den musomanni sɔrɔ nka u b'a ɲini u t'a sɔrɔ. Ka da video nafa kan e bɛna fɛn caman faamuya i bɛna dɔn k'a fɔ fɛn min sigi surunya kosɛbɛ den musomanni sɔrɔli la. A caman na i b'a sɔrɔ furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ den musomanni sɔrɔ nege a bɛ mɔgɔ caman furuɲɔgɔnmaw caman minɛ nka cɛw a ka d'olu ye nka kɛrɛnkɛrɛnna musow a ka d'olu fana ye kojugu walasa u ka se ka den musomanni labɛn ka fini ɲumanw don a la ka samara ɲumanw don a la ni fana ka kun fana labɛn kuma bɛɛ ka to ka bisiw k'a la yarɔ ka di fana ye o kama n bɛna ni technique ninnu ye kɛwale tan ye min n'o fɔ ye n bɛna min fɔ ye n t'a fɔ diyagoyanifin k'a fɔ n'i y'a kɛ i bɛ den musomanni sɔrɔ nka a bɛ se k'i surunya den musomanni sɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ a fɔlɔ walasa i k'o dɔn i k'a dɔn k'a fɔ dumunifɛn minnu bɛ se ka i sɔrɔ a den musomanni sɔrɔ la o nafa ka bon kosɛbɛ o ye dumunifɛn minnu calcium ka ca o la ani magnesium ka ca o la nka b'i mabɔ dumuni na dumunifɛn minnu ni sodium ka ca o la ni potassium ka ca o la dumunifɛn minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ sodium ka dɔgɔ olu la n'i bɛ se ka calcium ani magnesium caman sɔrɔ o la o dumunifɛn ninnu o dɔ ye mun ye fɔlɔ o dɔ ye an bɛ dumuni min yɛrɛ dɔn n'an b'a wele kini o ye dɔ y'o ye. O bɔlen kɔfɛ fana biscuit a bɛ sɔrɔ o fana na kosɛbɛ ani fana i bɛ se ka fɛn wɛrɛ min don o kɔfɛ o ye buru ye ka d'a kan buru la sodium fana ka dɔgɔ ale la a b'a la nka a man ca a la fɛn wɛrɛba minnu bɛ yen n'i bɛ se k'o dɔn o kɔfɛ dɔ ye sɛfan ye i ka to k'ale dun ka caya ale dunni fana i bɛ se k'ale fana dun min nafa fana ka bon ani fana yiridenw ani nakɔkɔla dumuni ninnu i ka to k'olu fana dun ka caya ninnu ye dumunifɛnw ye minnu bɛ se k'i sɔrɔ yan den musomanni sɔrɔli la. Nka dumunifɛn minnu bɛ n'i kan k'i mabɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ o dɔ fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye céréales ye somo ani fana namasa i k'i mabɔ ale la ani fana champignon ani noix ani pomme de terre i k'i mabɔ olu la ka d'a kan olu la sodium ka ca o la kojugu ani potassium fana ka ca o la mɛ n ye dumunifɛn minnu fɔ ka kɔn olu ɲɛ dumunifɛn fɛn bɛ k'a fɔ n y'a fɔ n ko calcium ani magnesium ka ca dumunifɛn minnu na i ka to k'olu dun ka caya kalo 4 ka kɔn kɔnɔ tali ɲɛ n'i y'o kɛ a ka ca a caman na e bɛ den musomanni sɔrɔ n'a sɔrɔ o de ye haminako ye a filanan i k'o dɔn o nafa ka bon kosɛbɛ n'a sɔrɔ i mago bɛ den musomanni na i k'i jija i k'i ka jour de danger n'o ye den sɔrɔ don ye i k'i jija i k'o don ɲini k'o dɔn n'a sɔrɔ i ma deli k'o video lajɛ n ka video tɛmɛna i bɛ se k'o lajɛ walasa i ka kunnafoniya caman sɔrɔ walasa i bɛ se k'a dɔn don min i ka jour de danger ye n'i ka jour de danger don dɔn sɔnni ka kɔn i ka jour de danger don ɲɛ tile 2 fo ka se tile 4 ma olu bɛɛ lajɛlen na i bɛ jija ka kafoɲɔgɔnya kɛ kosɛbɛ o wagati na hali n'a kɛra tile kɔnɔ siɲɛ 1 ka d'a kan caman na ni kɔnɔ taara sɔnni jour de danger don cɛ o caman na den kɛ ka di musomanni ka tɛmɛ cɛmanni kan o nafa ka bon kosɛbɛ misaliya la n'a sɔrɔ e ka sigili janya k'o ye tile 28 n'i ye tile 14 bɔ a la a tɔ bɛ to tile 14 ye tile 14 o de ka jour de danger o de ka kɔnɔta don ye kabini tile 14 don i bɛ kafoɲɔgɔnya daminɛ a caman na ni denkisɛ bɔra ka kɔn jour de danger don ye ni kɔnɔ taara o kɔnɔna na o la den bɛ se ka kɛ musomanni ye a sabanan i hakili to min na fana ɲininikɛla caman y'a jira k'a fɔ ko don min na ni fiɲɛ bɛ ka ci ka bɔ sud fɛ n'an y'a ta k'a lajɛ kɔrɔn tilebi bani baba o ye sidi ni fiɲɛ bɛ ka ci ka bɔ o yɔrɔ fɛ don min na kosɛbɛ o don i ka kafoɲɔgɔnya kɛ ɲininikɛlaw ye caman jira a caman na den bɛ se ka kɛ musomanni ye an ka docteur ba dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a wele Hippocrate ni grec don philosophe fana don ale y'a jira k'a fɔ ko ni sanji bɛ na don min na fana o don ni cɛ ni muso n'aw sera ɲɔgɔn ma ni den min sɔrɔ la a caman na a bɛ kɛ musomanni ye i k'i hakili to o fana na o nafa ka bon kosɛbɛ a naaninan i k'o dɔn o nafa ka bon kosɛbɛ nka o tɛ se ka kɛ fɔ cɛ ni muso a ka bɛn a kan kosɛbɛ walima ni cɛ yɛrɛ ɲin dalen don ale bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ muso ma bɔ a kalama mɛ n'aw kumara ɲɔgɔn cɛ o de ka ɲi kosɛbɛ ka d'a kan o wagati ni cɛ ni muso n'a bɛ kafoɲɔgɔn la a bɛ hakili to kosɛbɛ wala a kɛkun de walasa i k'a faamuya ni cɛ ni muso bɛ kafoɲɔgɔn la cɛ man ka sɔn cogo si ka cɛya k'a bɛɛ ladon ka taa kɔnɔna na o nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan ni den bɛ sɔrɔ ni lawaji bɔra chromosome dɔ b'a la n'an b'a wele chromosome X ani Y o chromosome 2 de bɛ yen nɔ chromosome Y ninnu olu ye cɛw ye chromosome X o ye muso ye
Kadaga musola ale ka chromosome be XX mais cɛ i b'a sɔrɔ chromosome X ani Y de do mais walasa musomani ka sɔrɔ fo chromosome min n'o ye X ye min bɛ se ka sababu ye ni den musomani bɛ sɔrɔ f'ale ka bila ɲɛfɛ denkisɛw dun mana bɔ u bɛ ɲɔgɔn dan de kɛ a yira k'a fɔ denkisɛ min n'o ye chromosome X ni X b'o la o X ale ka sen ka teli ka tɛmɛ Y kan donc o b'a yira k'a fɔ mais den musomani sɔrɔ ka di ka tɛmɛ den cɛmani kan nka i b'a sɔrɔ a caman na Y o fanga ka bon ale mɛ si la ka tɛmɛ musomani fana kan n'u bɛ boli la wagati min na mais walasa e ka den musomani sɔrɔ a kan ka kɛ cogo bɛɛ de la walasa chromosome X ninnu olu ka bila ɲɛfɛ ka chromosome Y k'olu bila kɔfɛ o technique bɛ kɛ cogo min na ni cɛya n'a donna muso kɔnɔna na cɛya man ka taa fɔ ɲɛfɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen lawaji bɛna waati na a man ka taa ɲɛfɛ o technique de n'a sɔrɔ i ɲin dalen don a kan n'i y'a kɛ i b'a ye k'a fɔ a caman na ni a kɛra o cogoya la i b'a ye den musomani sɔrɔ ka di o la kosɛbɛ ka tɛmɛ den cɛmani kan nka ni mɔgɔ min bɛ cɛmani kɔ i b'a kɛ ka taa fɔ kɔnɔna na mɔgɔ de y'a faamuya o ye naaninan ye maintenant a duurunan i k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ i bɛ den musomani fana kɔ n'a sɔrɔ e min ye muso ye nin bɛ e yɛrɛ de bolo e kan ka min kɛ a yira k'a fɔ n'i bɛna kafoɲɔgɔnya daminɛ wagati min na i bɛ seliji ta ni ji ale ni vinaigre d'alcool ye vinaigre dɔ bɛ n'an wele vinaigre d'alcool i b'a fɔ i ɲɛ b'a la ja la cogo min na donc i bɛ i sanuya n'o ye i bɛ seliji ta n'o ye an b'a fɔ cogo min na n'i ye sanuyali kɛ n'o ye a caman na ka sɔrɔ ka kafoɲɔgɔnya daminɛ den bɛ se ka kɛ musomanin ye mais ni mɔgɔ min bɛ cɛmanin kɔ i b'a kɛ ni bicarbonate de soude a bɛ kɛ o cogoya de la a wɔɔrɔnan i k'o dɔn o fana nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ walasa e bɛ se ka den musomanin sɔrɔ a wɔɔrɔnan n'a sɔrɔ ni cɛ ni muso sɔnni ka kafoɲɔgɔnya daminɛ a ka kɛ o y'a sɔrɔ cɛ sɛgɛnnen don awɔ kɛrɛnkɛrɛnnen o y'a sɔrɔ a sɛgɛnnen don n'a sɔrɔ aw bɛnnen dɔ kan ka ban cɛ n'a bɔra baarayɔrɔ la n'a sɛgɛnnen don ka ɲi n'a sɔrɔ a sɛgɛnnen tɛ a bɛ se ka taa farikolo ɲɛnajɛ kɛ walima ka ko wɛrɛ kɛ walasa a bɛ sɛgɛn kosɛbɛ donc o wagati n'a ye kafoɲɔgɔnya kɛ a caman na den bɛ se ka kɛ musomanin ye ani fana a k'a kɛ wagati la wagati min ni su kolen don a yira k'a fɔ sufɛla fɛ ni kafoɲɔgɔnya kɛr'o la o don kɛ ka di musomanin ye kosɛbɛ ka tɛmɛ cɛmanin kan mais n'a kɛra sɔgɔma o don de kɛ ka di cɛmanin ye ka tɛmɛ musomanin kan donc o kama a k'a kɛ sufɛla fɛ ani fana ka kɛ cɛ sɛgɛnnen fana ninnu ye technique ba ye i b'i hakili to a la kosɛbɛ a wolonfilanan o bɛ cɛ de bolo muso ka fɛnba t'o la ka d'a kan o ye technique ye a bɛ kɛ k'aw to kafoɲɔgɔnya la wagati min na walasa i k'a dɔn n'a sɔrɔ ni cɛ ni muso n'a bɛ kafoɲɔgɔnya la wagati min na o wagati ni cɛ kɔkili yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'an b'a wele testicule tubabukan na testicule droit n'o ye kɔkili min ye ka na kini yan fan fɛ o kɔkili min bɛ yen nɔ donc maintenant cɛ bɛ a bolo fila da k'a minɛ tantɔ n'an dɔw b'a wele bɛlɛkili donc walasa ka faamuya hakɛ to bon i tɛgɛ fila da k'a minɛ tantɔ k'a bisi voilà i b'a bisi dɔɔni donc n'i y'a bisi a caman na dɔw la dimi b'a la nka dimi jugumanba tɛ nka kuma dɔw la walasa i k'i sago sɔrɔ walasa i bɛ min kɔ walasa i k'o sɔrɔ f'i ka segin a ɲɔfɛ kuma dɔw la a kɔni bɛ se ka digi la dɔɔni nka a tɛ foyi kɛ wagati kunkurunin dɔrɔn de don donc a caman na ɲininnkɛla caman yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka den musomanin k'o sɔrɔli nɔgɔya i ma kosɛbɛ ka tɛmɛ cɛmanin kan o ye technique ye a kɛli nafa ka bon fana kosɛbɛ a seginna ɲininnkɛla caman yira k'a fɔ ni cɛ ni muso n'a bɛna kafoɲɔgɔnya la wagati min na a k'aw jija a ka kafoɲɔgɔnya kɛ aw jɔlen a kana aw daba k'aw jɔlen a yira k'a fɔ o fana caman na den kɛ ka di musomanin ye ka tɛmɛ cɛmanin kan a kɔnɔntɔnnan a yira k'a fɔ fana ɲininnkɛla fanba fana bɛnna min kan ko ni cɛ ni muso n'aw ɲin dalen don den musomanin sɔrɔli kan a ka kafoɲɔgɔnya kɛ don na kɛrɛnkɛrɛnna sufɛlaw la sufɛla min ni kalo yeli bɔlen don i b'a ye k'a fɔ n'i ye kalo lajɛ i b'a sɔrɔ kalo wagati dɔw bɛna se kalo yeli bɛ bɔ kosɛbɛ a caman na kalo tile 14 don i b'a sɔrɔ la kalo yeli bɛ bɔ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ hali ni minnu bɛ burusi kɔnɔna na olu b'a dɔn hali ni ma kuran mɛnna don hali ni ma yeli yɛrɛ tugu a caman na yeli bɛ bɔli bɛ kɛ kalo yeli bɛ jɛ o cogoya la a yira k'a fɔ fana o don ninnu na ne ye kafoɲɔgɔnya kɛ a caman na den kɛ ka di musomanin fana ye a tannan o ye jateminɛliw ye min yira fana ni ɲininkɛlaw y'a yira k'a fɔ ni aw bɛ den musomanin fana kɔ a k'aw jija ni aw ka kafoɲɔgɔnya kɛ tɛnɛ ani juma ka d'a kan a caman na n'a ye ni kɔnɔ tara o wagati la ni muso ye kɔnɔ ta tɛnɛ ani juma o caman na fana den kɛ ka di musomanin ye ani fana a yira k'a fɔ ni aw bɛna muso bɛna kɔnɔ ta don min na ni kɔnɔ ta don bɛnna don ma don minnu ye impair ye n'i ye calendrier ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ chiffre b'a la chiffre impair bɛ yen chiffre pair bɛ yen nɔ mais chiffre impair i b'a ye k'a fɔ olu bɛ se ka kɛ 1 i n'a fɔ 3 i n'a fɔ 5 i n'a fɔ 7 i n'a fɔ 9 voilà a b'o cogoya la i b'a fɔ 11 maintenant olu ye chiffre impair ye olu chiffre ninnu ni o bɛ bɛn don minnu ma ne ye kafoɲɔgɔnya k'olu fana donw na a caman na den bɛ kɛ musomanin ye
nonu ye technique ba fo nya fe cogo na jagon tin fin ta ga fo ko ni yake ki be dem muso soro ngabi soro ya asoro la kosebe nyingela famba yi mira ni be donen ko fe iba fo nyi leru ta yi cogo na ga fo mena tamashen fi tamashen munu ni ya don yere la iba don ga fo e konoma do de musumani na même se ga yire la ga fo ni jigina de meke musumani kasoro ali ko yere ma ke folo ne ko fana gara chamana aba sementia tamashen ga chan na tamashen babaw mino fi o tamashen bab folo mbi iga ngamindo e wasoro ni muso konota wadanyin technique munu foni ni olu chamanke mado a chamana iga de musumani soro ni konota watimna iba ga fo ni denye muso iga fo konota ra ko kono ye musum de musumani iba ga fo kono mana bunya iba ga fo kono be bunya kana sanfe so sanfela la kono be demi yele kana sanfela la kono bara be bunya sanfela la ko sebe ka teme dugmala ka kono be kori inafo million be chokomina we musumani ngani chemani do iba ye ka fo kono be bunya ka jigi duguma di wala kono be kori inafo ballon be chokomina don ni na danfaro yi ni be jadile ko sebe iba do we danfaro ba bise yali to mina tamasien wara be no fana ibise ka min fana do iba soro ni kono ma do de musumani na iba soro songora fe iga songora fe fono o de bi chaya ko sebe nga be songora fe be fono cheman na bise ka fono me adola ite fono ere ou adola ni fono be ge waso fono ka dogon ko sebe wala donc we tamasien bay bise ka min fana don tamasien ba wara be no iga nga min fana don ko sebe min na faka bu ko sebe waso ni muso kono ma do de musumani na waso suguruma fe on de be jay ko sebe ka teme ko ma fe onka kato ni chemani do ko ma fe on de be jay ka teme suguruma fe onka do wara mo etuguni ayira ka fo ni muso kono ma do den musumani na waso a sugune nye obe duru kosebe sugune nye be yelema kosebe ngani chemani do ibaso sugune nye abeke ba fo nere abe suru yola walma sugune re nye fana be se ka je dawre be no igo fana don wona faka bu kosebe ni muso konoma do de muso manina ibaso muso konoma ibaso asiente griya sembe fekeya ngani chemani do ibaso asiente griya olu tamasien ibse yali to mina bisa min jatimne alna so yira konoma do walma ni muso fana konoma do igato go jatimna la min na faka bu kosebe dore mfana be no ayira ka fo ko ni muso konoma do musumani na iba soro adusuma be goya abe presa ga jigi ebi a chebe jugo ayre fana ngani chemani do iba soro muso chebe nya abe jaire afana la te presa ga jigi do no ni tamasien bawi ibse yali to mina dore technique wara be no fana e nyini galo e mun yira ka fo na ma le jere mouchoir iba soro be e muso konoma la jo mo te fin fay be mouchoir fli sans fait na jigina ni mouchoir bina duguma ya fo muso konoma ka katata ni muso konoma na tata watina na e kini fe se na o folo bla nyefe o wa daga fo denye chemani mena ni mo fe se na o folo bla nyefe o wa daga fo denye musumani donc nous y tamasien bawi ibse ga litomina mun se gi deme ko sebe minum se ga to ibse ga adon a ne deme ga nali ni musumando walma ni chemando ni fe mun fo sanno technique mun fo ni o ka kechugola a chamana ala se ga noyi wala sa ibse ga de musumani soro tamasien fana fleni na so alni kono do sisan fana ibse ga tamasien jatim ne yirela a chamana ni de musumani walma ni chemando ibno fana do maro ye fenchama pour une vidéo là na so jari fana ibe j'aime ta ibe abonné na so ma abonné ibe ko notification ta wala sa ni vidéo ko wagati e ga mo folo mi bala je yanno fi sigoro la me do ke alaga de muso man no ga e ikambe wala samedi gore